balima mali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eric Jakite bi ye tɛnɛn décembre kalo tile 27 ka taa bila karidon na janvier kalo tile 2 dolo jate la fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 6 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 12 la o b'a yira k'a fɔ ko an donna Capricorne mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na ni o ye masasodenw ye dolo mun bɛ olu mara n'o o ye Zuhayilo ye Zuhayilo dolo o nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni anw yɛrɛ bɛ a dolo wele ko gidintigi o gidintigi o nɔrɔ o de bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko hakili lafiyaw olu bɛ aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka farifagawalew olu bɛ aw la fana a ka di aw ye ka se ka girin ka wuli ka ko minnu kɛ ka se ka wasa ni nisɔndiya sɔrɔ a la i bɛna ye ko farifaga bɛna don aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ne aw bɛ se layidukanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw mana ko kura minnu daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nka bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban min bɛ aw bolo aw ka se o kɛcogo la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ n'o tɛ dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka don aw ka garisɛgɛ ko ta fanfɛla la nka fɛn min ye kɛnɛya sira olu sinsinnen don nka sumaya walew olu de b'aw ka dakan kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw dalakan de barikalen don kosɛbɛ ni aw kumakan ma se ka fɛn min lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka gɛlɛn sababu wɛrɛ ka bɔ aw ye fan wɛrɛ fɛ k'aw ka se ka olu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw kumakan na kamasɔrɔ aw yɛrɛ fɛlen don ka sababu kɛ aw yɛrɛ dalakanw ye aw dalakan bɛ se ka wasabaw lase aw ma layidukanw olu siraw bɛ se ka sabati layidukan minnu mana don aw fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛ se ka kibaruya jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw dalakanw barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na mankanw ani kɛlɛw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ jama dalajɛyɔrɔw fo ka taa se aw ka baarakɛyɔrɔw fo ka taa se kabila kɔnɔnaw ma k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la ko fitini a bɛ se ka taa ka aw bolo dan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw mana aw bolo don fɛn min na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ani aw mana wulikajɔ kɛ fɛn minnu nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la kamasɔrɔ mɔgɔw kundalen don aw kan wa mɔgɔ minnu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'olu ye mɔgɔ nafamaw ye olu caman ye mɔgɔ nafamaw ye mɔgɔ minnu ni aw bɛ se ka hakilina kuraw sɔrɔ u fɛ ka se k'aw ka wulikajɔ siraw k'olu banban don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka mɔgɔw lamɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so Lion samiya kalo 2nan denw
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw olu de kun dalen don aw kan sumaya wale olu fanga ka bon aw ka wulikajɔ kɔnɔna na ni dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bɔtaw olu fanga ka ca ka tɛmɛ dontaw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganw bɛ se ka aw sɛgɛn wa o farigan ninnu bɛ se ka mɛn aw la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wulikajɔw sumaya aw fɛ kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se fo aw ka dusu faga aw ka mɔgɔw lamɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko aw bɛ ko karaba ka kɛ aw sago ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye aw bɛna a bɛɛ tiɲɛ kamasɔrɔ aw kan ka aw janto aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka wagati wɛrɛw kɔnɔ ka se k'a ka wulikajɔw banban olu wagati ninnu kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma aw fɛlen don aw kumakan barikalen don sira caman fɛ aw bɛna kanu aw yɛrɛ dalakanw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw caman bɛ yen nɔ ni aw y'a banba k'a daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la jamaw kundalen don aw kan mɔgɔw bɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa mɔgɔ minnu bɛ furuko la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko bɛ se ka kibaruya ɲɛnaman sɔrɔ walima furu sira tagamaw u bɛ se ka kibaruya ɲɛnaman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la nin ye aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka kosɛbɛw bɛɛ lajɛlen aw bɛ se k'a boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw olu de bɛ aw la sira caman fɛ nka ni aw miirila ni kojugu ye ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun kibaru la hakilina filanfilan minnu bɛ aw la fɔ aw ka olu bila ka se ka sira kelen ta o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma garisigɛ siraw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka aw jigi da garisigɛ balilenw kan hakilina filanfilan ninnu aw ka ko ka ɲɛ a n'a ka tiɲɛ a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ aw ka hakilina kelen ta ka se ka sira kelen ta kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sigɔrɔpiyɔnw dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so kawla kalo filanan denw sigɔrɔpiyɔnw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw ani wulikajɔw ka se dugutagaw ma olu dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na tagama minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kumaɲɔgɔnya sinsin aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kunbɛw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ka yɔrɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka hakilina ɲuman kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ kuma cogoya la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ fo ka taa se mɔgɔ kura yew ma olu kun dalen don kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw yɛrɛ ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ walima ka se ka sɔrɔbaw kɛ a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka kumaw la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisɛgɛ balilen dɔw sɔrɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagittaire kawla kalo sabanan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilinaw aw ka hakilinaw ko man ca ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na aw tun bɛ sigasigana ko minnu na halisa ko sigasiganaw olu de bɛ aw kun kan a ka di aw ye aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka kokɔrɔ tɛmɛnenw na ko minnu tɛmɛna aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ layidukanw na a ka di aw ye ka aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la cogoya min na ko a ka gɛlɛ aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ten a b'a yira k'a fɔ kuma bɛɛ nin wagati in kɔnɔna na aw ka hakilina ko a sabatili ka gɛlɛn kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wagati wɛrɛw kɔnɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye fo aw ka hakili to aw ka kɛtaw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw yɛrɛ de bɛ se k'aw ka ko ɲɛnaman dɔw ɲɛtɔla tiɲɛ k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka kow kɛcogoya ye ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la walima aw ka ko dɔ ɲɛnen ka se k'a tiɲɛ a b'a yira k'a fɔ k'aw ka aw dusu faga aw ka ta kɛ lamɛnni ye aw ka se ka ko ta ni hakili ye ko mana na aw ma cogo o cogo ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ye aw hakili lakɛ k'a labaara i bɛna ye aw bɛna hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka tɛmɛ siraw aw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ aw yɛrɛ bɛna olu dɔn nka ni aw ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen dilan a bɛ kɛ peresa ɲagami ye aw bolo n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ u ka farigan fiɲɛw bɛna bɔ fo aw ka se aw ka ko kɛcogo la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana layidukan ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa aw kana juru don mɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka don olu sarali la wa ni aw ye dalakan min fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a bɛ se ka gɛlɛya aw ka se ka olu bɔ a sira ma a bɛ kɛ i b'a fɔ kuma fu aw dalakanw olu barikalen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira aw bɛ ko o ko kɛ aw k'aw miiri ka ɲɛ kosɛbɛ yanni aw ka ko kɛ ni fɛn min fanga tɛ aw la ni a y'a layidu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a bɛ se ka taa k'aw bolo da o b'a yira k'a fɔ aw ka tilennenya sira aw k'o ta yanni aw fanga bɛ se ka ko min kɛ aw ka se ka olu waleya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farifaga walew olu ani fo ka taa se fariganw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma aw limanaw kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ donta o de fanga ka ca ka tɛmɛ bɔta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw banba halisa aw ka wulikajɔw banba o de bɛ se ka kɛ sababu ye wasa min ni aw b'a ɲinina aw bɛ se ka kunkɔrɔta ɲuman sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya horoscope in kɔfɛ halisa aw ka aw sɔgɔlen to an na san kibaruya an bɛna o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛna a daminɛ ni ala sɔnna a ma ni an danna yɔrɔ min na bi an bɛ tila ka a tɔ laban wagati nataw kɔnɔna na dɔgɔkun kibaru an bɛna don o kɔnɔna na ni ala ka jɛ ne de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ n karamɔgɔkɛ ani n mɔkɛ ye karamɔgɔ mamadu dɔ kucala kɔkɔ kɛnɛbani n ka foli bɛ kucala ka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an b'a fɔ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana basigi balima mali kunnafoni jamananin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba i n'a fɔ n kun y'a fɔ aw ye cogoya min na ko an bɛna don san kibaruya la ayiwa damisi nin y'an donni 2022 kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ a kɔnɔna na an bɛna dɔ da mɔgɔw tulo kan a ko mana se k'an bila yɔrɔ min na bi an b'a dan ye wagati wɛrɛw la an bɛ tɛmɛ ni a ye tile ka ɲɛ kan n'i y'a jateminɛ an bɛna base kɛ o ye kamasɔrɔ n'i ye a jateminɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na fɛn bɛɛ ye fila fila ye i bɛna ye kalo tile ni an nana bɔ ye i bɛna ye cɛ muso hali jinɛ janɛmɛ ni fɛn ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛnamaya jidi ka se ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye o la kuma caman san kibaruya la i bɛna a ye an mago bɛ se kalo ma ale ka tagama ma an mago bɛ se tile ka tagama wagati ma ni
année 2022 a bɛna kɛ cogo di a maralen don tamasiyɛn jɔn de bolo buruju so sabanan ni o ye Gémeaux mɔgɔw ka dolo ye Gémeaux mɔgɔw ka dolo a maralen don o de bolo o dolo in yɛrɛ ni arabuw b'a wele ko utaridu o utaridu dolo in o de bɛ 2022 bɛ ale de bolo ɲina an bɔla san dɔ la an nana don san dɔ la o utaridu dolo in ni anw yɛrɛ b'a wele ko gɔku ale de nɔrɔ barikalen don kosɛbɛ san yɛrɛ bɛna tɛmɛ ale ka hukumu kɔnɔna na ni ɲinan san 2022 kɔnɔna na dolo in n'i y'a jateminɛ a bɛ baara kɛ adamaden hakili de la a bɛ baara kɛ adamaden hakili la o de la hakilibatigiw bɛ wolo bange ni wagati in kɔnɔna na kuma caman kumakɛlaw olu bɛ bange ni wagati in kɔnɔna na kuma caman n'i y'a jateminɛ dolo in yɛrɛ fiɲɛ de don ni fiɲɛ fɔla a bɛ an ladɔnniya k'a fɔ ɲinan san a maralen don fiɲɛ bolo wa salon ta o tun ye bɔgɔ ye nka ɲinan ta o ye fiɲɛ ye kamasɔrɔ ni élément naani a nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye tasuma ani fiɲɛ ani ji ani bɔgɔ ye tasuma ni fiɲɛ ni ji ni bɔgɔ komi an bɛ san yɛrɛ kuma de nɔfɛ wagati wɛrɛw an bɛna se k'an da se olu baro ma nina fiɲɛ o de barikalen don ɲinan san kɔnɔna na o de bɛ ɲinan san mara ni fiɲɛ fɔla an hakili bɛ se ka jigin fɛn caman na hali anw filɛ nin an bɛ kuma na sisan an bɛ lajɛla diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sababu kɛ jumɛn k'a sababu kɛ fiɲɛ ye ni an ye a jateminɛ tuguni kumakan yɛrɛ fiɲɛ de don voilà parce que n'i ye o b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔw k'u kɔlɔsi kuma na ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ dolo in nɔrɔ ka ɲi ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma kumakan u dalakanw bɛ se ka ko caman lase u ma ɲinan san kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ dolo in a nɔrɔ bɛ tiɲɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma i b'a ye u dalakan bɛ se ka problème lase u ma ɲinan san kɔnɔna na an bɛ Gémeaux mɔgɔw ka so de kɔnɔ halisa nin wagati in kɔnɔna na donc o b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ale barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna nin san in kɔnɔna na mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la i ka kuma dalakan na o tɛmɛnen kɔfɛ uraniya min bɛ ɲinan san mara o de ye arafa yayilu i b'a ye an ka baro in kɔnɔ nin bɛ moriw dɛmɛ kosɛbɛ arafa yayilu ale de bɛ nin san in kɔ o yɔrɔ in ye moriw ka yɔrɔ ye arafa yayilu o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye den minnu n'a fɔla ko ni fiɲɛ ka kuma fɔla nin yɔrɔ in na i bɛn'a ye fo promɛsiw fana olu bɛna caya ɲinan san kɔnɔna na fo ka taa se avortement ani kɔnɔtiɲɛw kɔnɔ bɛ se ka tiɲɛ k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ ka dabɔ kama tɛ ɲinan san kɔnɔna na olu bɛ yen nɔ fo ka taa se minnu fana b'a kanu k'a kɛ en tout cas kɔni kɔnɔtiɲɛw olu barikalen olu bɛ ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ bon n'i yɛrɛ y'a jateminɛ den min mana bange ɲinan san kɔnɔ kalankɛlabaw bɛ se ka bɔ nin den ninnu na mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u u ka kalanko u bɛ k'a ɲɛɲini ka dɛsɛ u tɛ k'a ɲɛ sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na ni u ye wulila ka jɔ kosɛbɛ u ka kalanko ɲɛɲinini fɛ u bɛ se ka ɲɛ bɛrɛbɛrɛ sɔrɔ u ka kalanko la ɲinan san kɔnɔna na nka i bɛn'a ye kɔdɔɲɔgɔnma bɛnbaliya bɛ utaridu dolo in ni dolo min cɛ o de ye sigilolo ye n'o ye jumadon mɔgɔw ka dolo ye o b'a yira ni ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛnna Jupiter mɔgɔ minnu bɛnna Sagittaire olu de bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ mercredi ale ni jeudi dolo olu de tɛ bɛnbaliya bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ sira fɛ n bɛ fɛ ka na ni o yɔrɔ in de Jupiter n'i y'a jateminɛ ale ye alamisa dolo ye a
bɛ Sagittaire mɔgɔw mara a b'a yira k'a fɔ ɲinan san a ka girin ka ɲɛsin Sagittaire mɔgɔw ma n'i y'a ta k'a jateminɛ an bɛna kuma halisa an bɛ tile ka bolo de kan an bɛna tila ka na don kalo fana ka bolo kan ka se ka ninnu fila fara ɲɔgɔn kan jate min bɛ bɔ jaabi min bɛ bɔ a kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛna o fɔ nka nin fila bɛɛ la n'e ma se ka n'a a ma diya i ka côté la o kɔrɔ b'a jira i ka a ko ɲɛɲini kosɛbɛ o kɔrɔ b'a jira kamasɔrɔ a bɛ se ka diya i la tile ka bolo kan kalo ka bolo kan a bɛ se ka goya i la walima a bɛ se ka diya i la a fila bɛɛ la nka ni nin fila si ma diya i la a b'a jira ko gɛlɛya bɛ yen i kan san kɔnɔna na n'i ye a jateminɛ ɲinan den minnu bɛ se ka bange i b'a ye ninnu électronique baaraw bɛ se ka diya olu la kosɛbɛ bon politiki yɛrɛ bɛ se ka diya a mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ bon fo ka taa se kɔngɔ bɛ la i kan kɔrɔ tan i tɛ kuma na dɛ. n bɛ ka kuma n bɛ jateminɛ de la. n'o tɛ politiki baaraw olu bɛ diya a mɔgɔ kofɔlen ninnu na i bɛna ye tuguni électronique o baaraw kofɔlenw olu denw bɛ se ka bange ɲinan san kɔnɔna na fo ka taa se journal kow ma presse a kɛla écriture a kɛla wala ka sigi ka kuma olu bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se école karamɔgɔw ma olu bɛ se ka bɔ bange ɲinan école karamɔgɔw ka taa se jago kɛbagaw mɔgɔ minnu bɛ jago kɛ ka fɛn ta ka bɔ fan dɔ fɛ ka taa n'a ye fan dɔ fɛ n'an ko import export o baarakɛlaw bɛ se ka bɔ ni den minnu bɛna sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na olu mɔgɔ bɛ se ka bɔ o la olu mɔgɔ bɛ se ka bɔ ninnu na a san kibaruya dikun ye kamasɔrɔ fɛn dɔ bɛ kɛ ni doloko bɛ ka taa cogoya min na bɛɛ lajɛlen kan ka i ka datiw dɔn kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen u t'u ka mois dɔn a fereke ɲagamini dɔw yɛrɛ ta bɛ di u ma i bɛ taa sɔrɔ o tɛ donc o gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a ka di mɔgɔ caman ye ka se ka i ka taabolo dɔn nka i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don a la nin sira ninnu fɛ n'o tɛ dolo karamɔgɔ yɛrɛ i ma n'i ka dati di a ma dati normal di a ma bon a bɛ min fɔ i kan o de don mais sisan an ka dɔgɔtɔrɔsow la dati jigili dati tɛ sɛbɛn fɛn na mais caman bɛ yen nɔ denkundi bɛ kɛ dati min na i b'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen de bɛ bila ka sɔrɔ ka fɛn kɛ mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ni u ka o dɔgɔkun dati de dɔgɔkun dati o fili bɛ don o la o kamasɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ la ne hakili la ni den bangena dɔrɔn a bangena heure min don min ani san min o de kan ka sɛbɛn bon k'a fɔ ko a k'a bila ka taa wagati wɛrɛw la o kɔni to a ka denkundi don komi dɔw bɛ baara kɛ ni denkundi dati de fana ye o man ka kɛ kamasɔrɔ i bangena don min na ani i ka denkundi don a don bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ alors que e yɛrɛ bangena don min na o don de ye o yɛrɛ ye i ka koɲɛ caman bɛ o don in kɔnɔna na kosɛbɛ maintenant n'a fɔra ko o falenna ka taa bila dɔ wɛrɛ la bon i b'a ye a bɛ se ka mɔgɔ min b'i ka ko wolomana a bɛ se k'a tigi bila fili la yen yɔrɔ in na yen o tɛmɛnen kɔfɛ an ka na an ka fɛngɛ na tourisme ka se ka minnu bɛ yala nanzaraw nɔfɛ ka se ka yɔrɔw yira u la ani fo ka taa u ka kumaw bayɛlɛma interprètes olu mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka bɔ bange ɲinan san kɔnɔna na sisan an kumana san min don n ko kuma san don bon kumakɛlaw n y'a fɔ n y'o yɔrɔ in fɔ n ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i dalakan na a bɛ boli mɔgɔ minnu kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye journalistes ye ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la mɔgɔ minnu bɛ kulu dɔ kumada bɛ mɔgɔ minnu bolo olu k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na ni i y'a jateminɛ samiya kuma caman san kibaruya la mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ samiya ko de la samiya bɛ ja wa samiya tɛ ja wa ɲinan samiya fiɲɛ de b'a kɔrɔ kamasɔrɔ san minnu bɛna na fiɲɛ bɛna san caman cɛ
ɲinan samiya kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ san bɛ se ka fin anw fɛ yan nɔ mais a ji bɛ taa jigin yɔrɔ wɛrɛ walima a bɛ se ka fin yɔrɔ wɛrɛ fana a ji bɛna jigin anw fɛ donc pluie bɛ avorter kuma caman ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san yɛrɛ fana bɛ cogoya min na bon a daminɛ sɔsɔli bɛna kɛ ka caya a daminɛ na samiya daminɛna wa samiya ma daminɛ wa nka o bɛɛ la ka se ka o nɔgɔya ni i ye i sɔgɔlen to a na kuma caman wagati kibaruya ninnu an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan samiya kalo hakɛ in de bɛ yen tilema kalo hakɛ in de bɛ yen nɔ fonɛnɛ kalo hakɛ in de bɛ yen nɔ nka a ka ca la mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ ni a wagati in ye an ka kuma ninnu ye u ti bila fili kɔnɔ bon caman yɛrɛ bɛ a ko sɔsɔ o bɛ tila ka n'a tiɲɛ d'an ma kamasɔrɔ n'i ko dolo kɔni dɔnni dolo a bɛɛ dɔnni dafalen don quoi dɔnni dafalen don a bɛɛ b'a kɔnɔ o de la mun caman ye tiɲɛw segin an ma an ye samiya fɔ wagati minnu na o de tun y'a wagati ye n t'a dɔn ni hakili b'a la samiya ye banna k'a sɔrɔ mɔgɔw hakili la ɲinan ko samiya bɛ yen o y'a sɔrɔ samiya kun bannen don a ye mɔgɔ caman bila fili la kosɛbɛ furu caman bɛna daminɛ a kow bɛ daminɛ a kumaw bɛ daminɛ nka i b'a ye a tɛna bɔ a sira ma i n'a fɔ kotigi yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na kamasɔrɔ a furuko ninnu kuma caman bɛ daminɛ a ka se ka laban bɔ a sira ma k'a laban a gɛlɛya bɛ don olu la wa furukɛ yɛrɛ muso nege ka bɔ o la yɔrɔnin kelen don furumuso yɛrɛ cɛ yɛrɛ fana nege ka bɔ o la yɔrɔnin kelen don a b'a yira k'a fɔ minnu bɛ furu kɔnɔna na olu bɛ se ka u basigi ni ɲɔgɔn ye fo ka taa fɔ ɲinan san banna i n'a fɔ n ye n kumana avortement ninnu yɔrɔw kan olu caman bɛna kɛ ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni mɔgɔ ka laɲini hali n'a tigi ma laɲini i bɛ taa sɔrɔ olu caman bɛ se ka kɛ ɲinan san kɔnɔna na ɲinan fiɲɛko in wa fiɲɛ bɛ yen samiya kɔnɔna na cɔcɔ wagatiw la kaba pɛrɛnw olu fana mɔgɔw bɛ se ka sigi n'olu ye hali n'a ma tiɲɛni kɛ nka kaba ka mankanw olu caman bɛna se ka bɔ ɲinan san kɔnɔna na i bɛna ye kalo ka ɲɛ kan i b'a ye dolo dɔnni na san o san bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ sa in kalifalen don daba dɔ la an bɛna don yen yɔrɔ la sisan sa in kalifalen don daba dɔ la ani ɲinan san kalo ka ɲɛ kan i b'a ye a nana bɛn masa solomana ka san ma o yɔrɔ in fana na nin bɛ laturudalaw ni b'olu ka baara nɔgɔyali dɔ kofɔ u bolo nin yɔrɔ in bɛ laturudalaw intéressé kosɛbɛ ɲinan san kalifalen don masa solomana na masa solomana laturudalaw olu b'a dɔn o b'a yira k'a fɔ fanga bɛ ale laturuden na kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ a ɲɔgɔn minnu tɛmɛna san in ɲɔgɔn minnu tɛmɛna wagati tɛmɛnenw na fo ka na se bi ma o san ye san jumɛn ye 1902 ni minnu tun bɛ yen 1902 o ko kɛla cogoya min na ɲinan san fana bɛna kɛ i b'a fɔ 1902 ani 1914 1926 1938 1950 1962 1974 1986 1998 2010 2022 nin ye solomana ka sanw ye ni an ko waranikala ka sanw nin ye olu de kofɔlen ye mɔgɔ minnu bangena nin dati in kɔnɔna na olu bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ waranikala ka san kɔnɔ komi a san na n kɔni ɲɛ b'a la a bɛɛ laban kɔni ye sifuru pɛriw ye awɔ a laban ye sifuru pɛriw ye i n'a fɔ an bɛna don san dɔw fana na olu labanw ye sifuru impɛriw ye sifuru pɛri ninnu ani impɛri ninnu a bɛɛ bɛ kuma ni kuma dɔ ye nka don nataw la an bɛna se ka da se olu ma kalo ka ɲɛ kan a sifuru pɛriw de don
chiffre pair de do a sanw bɛ taa la kama sɔrɔ 12 n'i y'a ta k'a jate minɛ ka 12 o bon n'i ye 12 tila a bɛ kɛ 6 a bɛ ben c'est à dire a bɛ n'i y'a 12 tila 2 ye i b'a ye toujours a bɛ ben donc 12 jate ninnu na i bɛna ye impair na ka gɛlɛn a la o de la san ninnu classé cogoya min na i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye chiffre pair de bɛ a laban na n'i y'a tilan 2 ye a bɛ ben voilà bon o ti fɛnkɛ ka san dɔrɔn ye o ye a bɛɛ ye généralement kama sɔrɔ kalo tɛ 13 ye donc i b'a ye kalo ye 12 ye n'o tɛ ni kalo tun kɛla 13 i bɛna ye impair bɛ se ka ye a la ni jate in kɔfɛ mɔgɔ minnu nana u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na olu bɛnna waranikala ka sanw ma waranikala ka san dɔ de an nanen don filɛ nin ye don o fana kɔnɔna na tuguni ni san in kɔnɔna na kalo ka ɲɛ kan n tɛ sɔn ka ko to i ta la o bɛna caya ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ o ye gɛlɛya dɛ sɔrɔ nɔfɛ nka i b'a ye a wulikajɔ bɛɛ bɛ kɛ de ne yɛrɛ bɛ se ka ye cogoya min na ne bɛ se ka e mara cogoya min na bon mɔgɔw k'a fɔ ko u b'u ka mara to ɲɔgɔn bolo karisa ka place ko nɔfɛ a bɛ gɛlɛya ɲinan san place ko nɔfɛ kama sɔrɔ bɛɛ ye woro ye si tɛ kama ye o de bɛ ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛnna a ma an ye o date ninnu fɔ an bɛna jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ta ka se k'u ka sanw fɔ u ka sanw mana fɔ wagati nataw kɔnɔna na an bɛna tila ka don san ninnu kɔnɔna na ka san in a bɛ kɛ cogo di olu yɛrɛ bolo an bɛna sɔrɔ ka da don o la nka bi a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka san dɔn cogoya min na i bɛnna daba min ma kamasɔrɔ daba ko in yɛrɛ la a kuma na ko k'a bɛ Idirisa ka wagati Tufana ji na kuma ale ladɔnniyalen kɔfɛ ko ji bɛna dugu wuli a ka kurun dilan a ka mɔgɔw wele minnu sɔnna ka tugu a nɔfɛ olu bɛ kisi a kɛlen ka kurun dilan ten cogo la a ka dabaw a ye dabaw yɛrɛ fana bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan daba 12 fɔlɔ min sɔnna ka na o 12 fɔlɔ nin y'o olu de nana ka classé nin cogoya in na tan nɔ i bɛ se ka ye cogo wɛrɛ la nka a bakuruba n bɛ k'a bakuruba de ɲɛfɔ nin yɔrɔ in na yan daba 12 min nana fɔlɔ ka sɔn ka na fɔlɔ olu classé la nin cogoya in na tan tɔw ka sɔrɔ ka kɛ k'a dafa o daba fɔlɔ o ye toto de ye toto ale ka san Adama o ye Adama ka san ye nin ye san ka tagabolo ye nka horoscope vierge an bɛ minnu fɔ ten nɔ mɔgɔ minnu vierge denmuso denw bélier mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Isufu ka so ayi kamasɔrɔ o ye n'i y'o jateminɛ o kan ka bɛn kalo kelen ma nka nin ye san nin bɛ kuma ni san de ye e m'a ye an b'a fɔ ko 1912 an b'a fɔ ten cogo la wa nin ye san de ye e yɛrɛ ka san maralen don daba min fɛ ani i ka san maralen don min fɛ Adama ale ka san an bɛna an da don o de la ka se ka o fɔ an y'o fɔ a sanw fɔ bɛɛ k'a dɔn minnu bɛ o san in kɔnɔna na san kibaruya ni an da sera o ma i b'a ye o ye e ye san bɛ kɛ cogoya min na e bolo e yɛrɛ na o dɔn sisan an bɛna se Adama ka sanw an b'a daminɛ 1900 1912 1924 1936 1948 1960 1972 1984 1996 2008 2020 an bɛna bila 2020 na yen nɔ nin san ninnu kɔnɔna na ara ni o ye toto ye ale tun ka san ye nin wagati ninnu ye nin san kofɔlen minnu kɛla ale ka san ye olu ye don nata bɛɛ k'i komi mɔgɔw a daminɛnen de ye nin ye bɛɛ bɛ se k'i sɔgɔlen to an na cogoya min na nin ye ara mɔgɔw ka année ye sanw ye an mana bɔ yen
an bɛna don misi G3 G3 ale yɛrɛ maralen don Idirisa fɛ Idirisa ale ka san an bɛna an da don ale la sisan mɔgɔ minnu bɛ o kɔnɔna na u k'a dɔn ni an da sela u ma u k'a dɔn u ka san bɛna tɛmɛ cogoya min na Idirisa ka san an b'a daminɛ yan nɔ 1901 1913 1925 1937 1949 1961 1973 1985 1997 2009 2021 2021 an bɛ da yen ni i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko i bɛnna Idirisa ka san ma sisan an mana bɔ Idirisa ka san na an bɛna Masa Solomana ka san ni an b'o yɛrɛ la n'o yɛrɛ bɛ ka ɲina mara Masa Solomana ka san o de bɛ a daminɛ 1902 1914 1926 1938 1950 1962 1974 1986 1998 2010 2022 o ye ɲinan san yɛrɛ ka na bɛn 2022 ma Masa Solomana na ɲɛ b'a la lion b'a duguma o ye waranikala de ye waranikala ye ko lion n y'a sɛbɛ n'o tɛ a waranikala de don o ye panthère de ye nka komi a kɔnɔna in ka dɔgɔ n'i y'a sɛbɛ ka lion na n b'a faamu quoi n'o tɛ hali ni ne ma lion in sɛbɛ a la automatiquement n b'a dɔn waranikala ka san don nka ni n ko n bɛna a bɛɛ sɛbɛ yen nɔ i b'a ye a furancɛ bɛ dɔgɔya dɔɔnin waranikala lion waralakaw don quoi c'est à dire a kɛla waranikala ye o a kɛla jaraminɛ jara ye o a kɛla waralakaw don waraw furuba tɔgɔ ye lion ye sisan an bɛna don Iburahima ka san de kɔnɔna na ni o ye Jakuma ka san Jakuma ye san min mara i bɛna ye o ye bɛ daminɛ 1903 la 1915 1927 1939 1951 1963 1975 1987 1999 2011 2011 an bɛ da yen nin ye Jakuma ye san minnu mara nin ye o sanw ye Iburahima ka san mɔgɔ minnu mana u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na olu de bɛ jate Iburahima ka san mɔgɔw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna Suruku ka san ni o marala Badara Ali yɛrɛ fɛ Badara Ali o bɛnna Suruku ka san ma Suruku ka san mɔgɔ minnu bɛnna a ma a san ma o de bɛ tali kɛ 1904 1916 1928 1940 1952 1964 1976 1988 2000 2012 2012 ka na bila yen o ye Iburahima ka san ye fɛnkɛ Badara Ali ka san ye n'o ye Suruku Suruku ye san min mara o bɛ bɛn o ma ni an bɔla yen i bɛna ye sa ni o ye Serpan ye Isa ka san ni y'o an donnen o de la sisan Isa ka san a bɛ daminɛ o ye Serpan de ye sa ye o mara fɛn ɲɛnama ninnu kelen kelen bɛɛ don nataw la an bɛna tila k'an da don u ka évolution yɛrɛ kɛcogoya la u ka adamadenya yɛrɛ kɛcogoya ani a mɔgɔw kɛkoya minnu bɛ a mɔgɔw la ani force minnu bɛ a mɔgɔw la an bɛna da don olu la don nataw kɔnɔna na ni Ala ma basi kɛ Serpan ka sa n'o ye Isa ka san ye an b'o o daminɛ
1905, 1917, 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, 2013 an bɛ dan ye. Nin ye sa Isa ye Isa ka san bɛnna wagati minnu ma, nin ye olu ye. Mɔgɔ minnu mana i yɛrɛ mɛn nin jɛkulu in kɔnɔna na, i ka tamasiyɛn na san na a nana bɛn sɛripa ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an mana bɔ yen an bɛ taa Isufu so. So ka san an bɛna na yen nɔ sisan nɔ. Mɔgɔ minnu bɛnna so ka san ma n'o ye Isufu ka san ye, o b'a daminɛ 1906, 1918, 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014, ka n'a bila 2014 la yan nɔ. Nin ye so ye san minnu mara, nin ye o ye. Mɔgɔ minnu bɛ bɛn nin ma, olu bɛnna nin so ka wagati ma, ni o ye Isufu ka san ye. Baarakɛlaw fana don. Baarakɛlaw don. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don Nuhun. Nuhun ye san minnu mara ni an ko ma bakɔrɔninw. Bakɔrɔnin ka san kofɔlenw an bɛna an da don olu de la sisan nɔ ka se ka o fɔ. Mɔgɔ minnu bɛ ba ka san kɔnɔna na n'u ye u k'u tulo majɔ, an bɛna don olu ka san kɔnɔna na. Nin ye k'a daminɛ 1907, 1919, 1931, 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003, 2015. 2015 marala ni daba in de fɛ n'o ye ba ye. Nuhun ka wagati, nin ye o ka sanw de fɔlen ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Lasinɛ ka san, ni o maralen don Gɔn fɛ. Lasinɛ ka san an bɛna don olu la. Mɔgɔ minnu mana o nin dati année mɛn k'e bɛnna nin année dɔ la kelen ma, o b'a jira k'a fɔ e bɛnna Gɔn ka san ma. Gɔn ka san a b'a daminɛ 1908, 1920, 1932, 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004, 2016. Ni wagati marala, ni san ninnu marala Gɔn de ka wagati la, ni Lasinɛ ka san ni o de ye wagati ye. Usumani ka san an bɛna don o de la sisan. Mɔgɔ minnu mana bɛn Usumani ka san ma, an bɛna san minnu fɔ sisan nɔ ni e y'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ, o kɔrɔ b'a jira k'e bɛ Usumana ka san na, n'o ye Dununkɔrɔ mɔgɔ. Dununkɔrɔ o daba o ye Dununkɔrɔ de ye. Dununkɔrɔ ka san an b'a daminɛ 1909, 1921, 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005, 2017. Ni wagati in ni bɛnna Usumana ka san maralenw ma. San minnu kalifala ale la ni bɛnna o san ma. Mɔgɔ min sɔrɔla nin kɔnɔna na i bɛnna Usumana ka san ma, Dununkɔrɔ ka wagati. O tɛmɛnen kɔfɛ Siyɛn n'o o ye wulu yɛrɛ ye. Wulu ka san an bɛna an da don olu la. Wulu ka san a b'a daminɛ 1910, 1922, 1934, 1946, 1958, 1970, 1982, 1994, 2006, 2018. Nin bɛnna wulu ka san ma.
marala ni Mamadu ka ɔhɔn a san kalifalen don Mamadu la. O tɛmɛnen kɔfɛ Musa Musa ka san ni ye o daminɛni mɔgɔ min mana i yɛrɛ mɛn ni san in kɔnɔna na o kalifalen don daba min na o de ye lɛ ye. Lɛ ka san ni fɛn ninnu fɔlen nasira dɔ de sababu dɔ de ye ninnu classé ni cogoya in na tan. N kun ye n da don o de la ka sababu k'a kɛ i b'a fɔ ni mɔgɔ min nana bɛn wulu ka san ma ko k'olu ye wulu ayi dɛ a tɛ o cogoya la a tɛ o cogoya la ni daba ninnu si tɛ ka yan nɔ a dakun tɛ fɛn ninnu na lagosi sira ye a dakun ye jate dɔw de bɛ yen nɔ minnu ne an bɛ fɛ k'a ɲini k'a kɛ ka adamadenya yɛrɛ dilan n'a bɛ se ka a dafa adamadenya fili minnu bɛ yen nɔ fili caman bɛ se ka bɔ a la cogoya min na kamasɔrɔ ni fɛn dɔ nana bɛn ni fɛn dɔ ka wagati ye olu bɛ kɔnbilen ɲɔgɔn na ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka kibaruya ɲuman bɔ kibaruya min bɛ se ka adamadenw nafa bagan ninnu nana o jateminɛ ninnu de la ten cogoya la ni dolo in na sira fɛ chinois ka astrologie kɔnɔna na olu de bɛ baara kɛ ni nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ yɛrɛ san o san chinois ka san dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko fête de printemps fête d'été ni fête de printemps ninnu a fana kalifalen don daba dɔw de la a dɔw la i b'a mɛn u b'a fɔ ko misi ka fête chinois jamana kan olu de bɛ baara kɛ ni nin yɔrɔ in ye kosɛbɛ kosɛbɛ kalo ka tagama cogoya la ni an bɔra yen lɛ ka wagati an bɛna don o kɔnɔna na n'o bɛnna Musa ka wagati ma mɔgɔ minnu mana u yɛrɛ tɔgɔ mɛn u ka san mɛn nin kɔnɔna na olu dana bɛn Musa ka wagati ma Musa ka san ma an b'o daminɛ 1911 1923 1935 1947 1959 1971 1983 1995 2007 2019 mɔgɔ minnu nana bɛn nin wagati ma o b'a yira k'a fɔ olu bɛnna Musa ka wagatiw ma san kibaruya kɔnɔna na ni an nana don a détail la wagati min na i b'a ye an bɛna da se u fana ka wagati ma san bɛ kɛ cogoya minnu na u bolo a tɛ se ka ja bɛɛ la i n'a fɔ a tɛ se ka goya bɛɛ la cogoya min na kamasɔrɔ an dan ye ka taamasiyɛnw fɔ ka se ka mɔgɔw bilasira nka a ɲɛ fila bɛɛ lajɛlen kan k'i ma i taabolo foyi sɔrɔ i yɛrɛ la k'a man di o b'a yira k'a fɔ ko ko gɛlɛya dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la gɛlɛya b'i ka ko la ɲinan san kɔnɔna na komi ko ye yɛlɛma yɛlɛma ye n'o tɛ 2021 min fana tɛmɛna a ma ja dɔw la ni o ye ala yɛrɛ ka danni kɛcogo ye ka ko kɛ k'a se k'a kɛ rotation ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ cogoya min na ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka degun dɔ sɔrɔ cogoya min na ka se ka wagati yɛrɛ dɔn ka ni wagati ka tagama ɲɔgɔn fɛ walima kamasɔrɔ ni a fɔra ko ko dɔ de bɛ ka mara sisan nɔ i bɛ audience de ɲini o fɛ o de bɛ na ni saraka kow ye kow bɛ se ka nɔgɔya e bolo san kɔnɔ cogoya min na nka a ka ca la an bɛna kibaruya minnu fɔ ni i sera ka a kumabaw tɔmɔ ka baara kɛ n'a ye ɲinan san kɔnɔna na a bɛ se ka i bɔ degun caman bɛ yen a b'i bɔ o la an bɛ bita in bila yan nɔ sanw dabaw ka sanw fɔlen mɔgɔ minnu b'a kɔnɔna na hakilila la bɛɛ ye nin kibaruya sɔrɔ Damisi ni ɲininkali dɔ bɛ e yɛrɛ bolo i bɛ se ka i ka o ɲininkali fɔ ɲininkali kɔni tɛ ne kɔni bolo ayiwa tabarikala ni ɲininkali tɛ o la komi nin y'a daminɛnen sankura jɔlen kɔni ye daminɛlen ye wala nin y'a daminɛnen an bɛna a tɔ bɛna kɛ sa a wagatiw de bɛ walawala mɔgɔw ye wala an ye mun ni mun kɛ wagati min na nin ye foroba ta de ye an bɛ ka foroba ta de fɔ Mali parce que an bɛ Mali i bɛ yɔrɔ min na i bɛ i ka san kibaruya bɔ ka bɛn ni o yɔrɔ de ye an bɛ Mali in kɔnɔ yan
an bɛ nin kunnafoni bɛɛ labɛn maliyɛnw yɛrɛ bɛ se k'u ta fan dɔ cogoya mun na malidenw bɛ se k'u ta fan dɔ cogoya min na san kɔnɔna na kibaru in bɛ bɔ ten ka sababu kɛ o ye maintenant ni mɔgɔ min mago bɛ a kelen ta la parce que nin ye foroba ye ni mɔgɔ min mago bɛ a yɛrɛ kelen ta la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana jatew fana bɛ yen nɔ kamasɔrɔ i b'o kelen pe de ka kunnafoniyaw ta san min yɛrɛ fana wala a bɛ ten cogoya la olu bɛ se ka émission kɔfɛ n'olu tilala lamɛnni na olu bɛ se k'an wele u yɛrɛ kelen ta bɛ ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka se ka u kunnafoni 73 35 28 89 n'o tɛ an kɔni se ye ka jamakulu ta kɛ k'a bɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ cogoya min na don tɔw la don wɛrɛ ni ala ma baasi kɛ an bɛna tila ka continuer n'a tɔ ye an bɛ bi ta in bila yan nin de bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la kunnafoni min tun bɛ yen nin de bɛ dan sigi o la bi ni ala sɔnna ma wagati wɛrɛw la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛna tila k'an da don san kunnafoni na tuguni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Damisi i bɛ se k'i ka foli kɛ folikan laban kɔni bɛ ne bolo an b'a fɔ n ko ala ka ɲina kɛ san barikama ye ami bɛɛ k'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ami ala bɛ se ka dabɔ tasira di maa mun ma pour que i bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ala ka bɛɛ ta nɔgɔya cogo la ami ala ko dugawu minɛ an b'a kɛ ten aw k'an bɛn don wɛrɛ